Ni tun ye Ameriki jamana ɲɛmaa ye min ka dankɛnɛyali sinsinnen don ko sini bɛ fusaya ni bi ye. A ye siraw jira minnu ye siniɲɛsigi siraw ye minnu b'a to Ameriki jamana denmisɛnninw si tɛ tɔɔrɔ kɔngɔ fɛ tuguni. Bana minnu sɛmɛlen don dumuniko la olu bɛ se ka dɔgɔya kosɛbɛ ka sabu kɛ dumunitogo cɛ ɲumanw ye minnu ka sanu. Monsieur Biden y'a lase ko because in every country in the world, in every state in this country, no matter what else divides us, if a parent cannot feed a child, jɔyɔrɔ bɛ an bɛɛ kelen-kelen na nin ko in na. Jamana marabolo ɲɛmaw ka laseli la ko ni ye Ameriki duw da 100 o 100 la ko du 10 ɲɔgɔn tɔɔrɔ la san 2021 ka sabu kɛ dumuniko gɛlɛya ye. Min b'a jira k'u dalen kun t'a la k'u bɛna dumuni labɔlen sɔrɔ min b'u yɛrɛ labɔ ani min b'u yɛrɛ ka denbayaw labɔ. Dɔnni walankatali y'a to Ameriki jamana maaw k'a dɔn dumunikɛtaw bɛ bana bila mɔgɔw la cogo min na. Marabolo nin ka kuntilenya dɔ ye ka dɔ bɔ farikolo tulɔliba la ka sabu kɛ dumuni kɛntulumaw, dumuni timimaw, olu mun bɛ bana lase mɔgɔ ma n'o ye jabɛti ani joli cɛya n'o ye hypertension ye. O laɲini ninnu bɛɛ bɛ se ka sabati ni dumuni sanumanw kɛli ye ani farikolo la baarali ye. Hali n'a y'a sɔrɔ Monsieur Biden nisɔndiyara kɛnyɛrɛyew ka baarakɛlaw sɔnni ma nin laseli ma, gɛlɛya belebele dɔw gulonnen bɛ Ameriki wasaden bulon kɔnɔ min ye wasaden bulon fankelenma ye.